يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف التي في الأجبة وموبيلة جنفون إسلامية كفولين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا شريف لاتيفي كا جموكا مي جمعة خطبة مي ني أمي ولي كتاسي أنا جمعة الموما ube khutba nafa ma min fo ka ta kala se islamu ma jiya fantan ani nani wala sa an nafa surala amulla ka se kai juma muslim be lafiya bugu doanya kur kofe ni a almamiye an karamo charno said baroy ay juma khutba la si amma juma khutba la selin kofe ka selike khutba min ni aya korofo aya fo arabukana aya bayelema anyi bamanankana anyi min soro akene kono an ji angula me nyofe ashhadu an la الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Nyamugo munu sigi kan do ni tegere amman jigi da ko lu se kan deme wa an kan ka do lu se kan deme o kuma na manya amma mo ka programme mo ma programme di mbena ninde ke an yere ma hakili soro ka nyini ka fendo glan ni ma min teni ke ite ke an ga nyamugo ye an kan yere keni don ka fo don ni tegere ma deli ka ma nyana ma sinafa an ga bon don be ta ke an de ka dudala balani be ta fo an de ka kare kono jeme nunu be ta fo an de ka dala an de be kuran duma afo etola maintenant nyuma be yoro juma iko nyini an ga kutuba duwawu san kalo tan flambo de foya ma nyana ma fen be here soro jamana be here soro islam be here soro an be duwawu ke ala ka dodima amba fo duwawu kono ko imami ngani yamai allahumma ardud anna zayga ahli zaygi ma minu ngani yamai jamana ka nyetaka tula u yere ka intérêt personnel de yuka hajuye ala bu daga bo jamana in dala chogo ala ku daga bo ndala ni Cheikh Omar Fouti ga duwawu de kabiri nyoron juma daele 1854 ni duwawu de kan ga jamana yere be kan ka nyogon wele ka ta mina o yesa an ga ta sebela amma fo dine ko de an ga ta sebela ti an bi yoro mi an yɛrɛ bɛɛ jɛra ka politique kɛ malankolon fɛn ye parce que ko karisa ye maa sɛbɛ a tɛ sɔn k'a da don politique la o kɔrɔ a kɛra malankolon fɛn ye mais n'a ma ɲa malankolonw de kan ka lamarali kɛ an tɛ sira ɲuman don u kɔrɔ an ye kira ka hadisa fɔ yan olu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko duna fɛn min ka ɲi dugu bɛɛ lajɛlen n'o fɛn naani de ɲana a ko dugu in sanfɛla ka fisa dugumala ye n'a naani tiɲana a dugukolo dugumala ka fisa sanfɛla o ka fisa saya ka fisa ɲanamaya ye o don n'an y'o naani an ka ɲɔgɔn hakili jigin a la anw bɛna ye k'a waati sera an ma anw ka tile a saya ka fisa ɲanamaya ye sabula kira ye fɛn fɔlɔ min fɔ ko idha kana khiyarukum umaraukum aw ka maa ɲumanw aw ka maa sugandilenw maa minnu jiko ka ɲi u tɛ suɲali kɛ u tɛ kalon tigɛ u tɛ janfa kɛ maa minnu mana min fɔ u sabatilen b'a kan ko n'o kɛra ɲɛmɔgɔw ye don min
anw ka ɲɛmɔgɔ caman candidat caman bɛ yen banque ka juru de b'u la u bɛ mandat ɲini banque u kana don kaso la e ni ala cɛ mɔgɔ min mandat ɲini k'u ye n kana taa kaso la o bɛ na e nafa mun na campagne ni ma se yɛrɛ fɔ la an bɛ ɲɔgɔn dɔn jamana in kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn dugu kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn quartier kɔnɔ anw kan k'a dɔn an kan ka jɔn ta an man ka jɔn ta n'i y'a ye fɔlɔ an ka danbew la siya dɔw bɛ yen olu tɛ mara kɛ siya dɔw bɛ yen olu ye marakɛlaw ye ni tubabuw nana k'u b'a tiɲɛ bolo o de tun ye hakika ye fo hadamaden k'a dɔn ne ye jɔn ye dɔ wɛrɛ tɛ a dɔw ye wari sɔrɔ dɔ wɛrɛ tɛ a dɔw nɛn ka di dɔ wɛrɛ tɛ an yɛrɛ ka kuma k'a dɔw kun ka kɛnɛ u kun ka kɛnɛ mun na an suɲɛli o kuma an k'a mafilɛ an bɛ tali kɛ cogo juma an k'a ɲini ka danbe ta an y'a misali fɔ yan dunan bɛɛ bɛ ɲɛbɔla Amérique min fɛ Amérique ma kulonkɛ diinɛ na Amérique ma kulonkɛ jiko ɲumanya la u ka mara la bi dunan ka nɔgɔ a ye don neti kan aw ka américains ka candidature a condition ma filɛ pour que ka kɛ candidat ye jiko minnu kan ka ye i la o bɛ olu bara est ce que o bɛ anw bara yan i ka papier de judiciaire ɲini dɛ 500,000 sara polisi min b'o dilan e b'o négocier i bɛ do ma o mɔgɔ b'a ka nasɔngɔ la papier de judiciaire nin kɔrɔ kɛra fɛn jumɛn ye ko est ce que jamanaden sɛbɛn don plainte t'a nɔfɛ kasoladen tɛ e kan k'a dɔn kaburu o yɔrɔ la ko e yɛrɛ kan ka maa jiko ɲuman dɔ ɲini i bɛ min k'i ka candidat ye n'olu banna jamana kɔnɔ a tɛ ɲa américains ka wari la min sɛbɛnnen b'a kan anglais karannaw bɛ yan a ye ɲininkali kɛ mun sɛbɛnnen bɛ dollar kan ko anw dalen bɛ ala la o de sɛbɛnnen bɛ dollar kan mais anw tɛ ɲabɔ américains ka dɔ wɛrɛ fɛ pantalon yoro man kan t'i la u ka ɲamadenw an ka halaladenw de bɛ ɲabɔ olu fɛ Amérique ɲamadenw den minnu tɔmɔna poubelle la kalan mɔ fa tɛ ba tɛ olu ka fini don cogo an ka halaladenw de b'o la digi yan an bɛ ɲaba la an bɛ tila ka olu de kɛ maa ɲanamaw ye k'u kɛ maa sangatigiw ye or olu yɛrɛ ka maa ɲanamaw tɛ sɔn a ma sabula mɔgɔ minnu y'a sɛbɛn u ka wari kan ko anw dalen bɛ ala la mun sɛbɛn ne man ka wari kan mun n'aw y'a sɛbɛn wari la k'u dalen bɛ ala la parce que bɛɛ mago bɛ wari la wari bɛ tɛmɛ bɛɛ tɛgɛ kɔnɔ donc ala ka message ka se jamanaden bɛɛ ma u y'a sɛbɛn wari kan ko olu dalen bɛ ala la n'a fɔra ko américains tɛ da'awa kɛ da'awa yɛrɛ bɛ américains de bara parce que i mana wari minɛ tuma o tuma hakili bɛ jigin ko ala bɛ yen mais u ka dangatɔw an'u ka poubelle denw an ka halaladenw ɲabɔra olu de fɛ an tɛ sera ka ɲabɔ Amérique ma ɲanamaw fɛ maa min ye Amérique mara san 10 a kɛra an bɛɛ tile la Bill Clinton a bɛ bɔ fanga la tuma min a welelu ka tribunal la k'a n'a ka secrétaire de la ka bɔ tile kelen américains bɛɛ révoltera tribunal la a don ko n'anw kun y'a dɔn e sɔnna k'i muso janfa ka bɔ n'i ka sunkuru ye an t'an ka jamana d'i ma anw bara dun an ka ɲɛmɔgɔ ninnu an bɛ se ka nin f'u ma e yɛrɛ bɛ ka voter min ye a n'a ka sunkuru dɔ bɛ taa baro la i bara longolo i yɛrɛ b'a dɔn i b'a jikow dɔn o tuma an ka mafilɛ an bɛ qualité dɔn min sɔrɔ cogo di ka jamana kalifu ma ten waati sera an bɛɛ lajɛlen ka kunu nin y'an bɛɛ de ka ko ye dɔw yɛrɛ dimina k'olu tɛ voter tugun parce que k'u jigila tigɛra k'i mana da mɔgɔ la a b'i jigi tigɛ mɔgɔ tɛ da mɔgɔ la ka kumakan kan o an ka nin mɔgɔ ninnu an b'u bɛɛ dɔn nin fɛn filɛ kuma la an b'u bɛɛ dɔn ni kayikaw dɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn ni segukaw dɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn bamakɔkaw bɛ ɲɔgɔn dɔn an ka kɛ maa sɛbɛ ko ye an ka bɔ tɛgɛrɛfɔ ni dɔnkɛ la ten jamana tɛ se ka bɔ nɔgɔ la tan kan koyi wallahi duwawu bɛ kɛ la karamɔgɔw bɛ duwawu kɛ la ala ka walijuba ninnu yan'u ka sa u ye duwawu kɛ jamana in ye o barika dɔrɔn de b'an nɔfɛ bi sinon n'o tun tɛ bi sa mali tununa a mɛnna n delila k'o fɔ an ni gouverneur dɔ ka ɲɔgɔnya la n k'a bɛ fɔ mali ye duwawu jamana ye barika jamana don n ko minnu bɛ yan bi olu ma duwawu kɛ dɛ n ko minnu y'a kɛ u taar'u la ka ban anw bɛ bɛn halaki laban de ma an ka wuli k'an jɔ fɛn min ye mantɔn fɔlɔw ɲa ni labanw yɛrɛ ma kɛ ten u tɛ ɲa nin ye lɔnnikɛlaw ka kuma ye donc an ka maa ɲɛnamaw ɲini an k'an taga cogo dɔ élection na campagne filɛ dayɛlɛ la maa si san 5 in kɔnɔ minnu bɛna campagne kɛ u ye san 9 kɛ sisan u bɛ fanga la jɔnni to ye k'i ma teyi jɔn bɛ yan ko doroki tun t'i bolo u bɛna taa aw nɛgɛ ni teyiw ni dorokiw de ye wala ka taa misiri la ka taa woro ni enveloppe di alimami ma alimami fana b'a fɔ an balimaw karisalakaw nana bonya kɛ an ka duwawu k'u ye mɔgɔ kɛni kana se yan an tɛ mɔgɔ ka duwawu kɛ an bɛ jamana ka duwawu de la a y'a f'u ye dɛ an tɛ maa si ka duwawu kɛ yan an bɛ jamana de ka duwawu la yan
jamana in ka hɛrɛ bɛ maa maa bolo a mana kɛ siya o siya ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a sigi depuis mun ye an b'o de kɛ don o don san kalo 12 dugawu kelen de bɛ an da wa aw yɛrɛ y'a ye ɲɛmɔgɔ dɔ bɔra yan tɔgɔ fɔli t'a la an n'a salila yan an y'a kuma fɔ a yɛrɛ ɲɛna anw tɛ dugawu kɛ mɔgɔ ye dɛ an bɛ dugawu kɛ jamana ka hɛrɛ de ye an bɛ ala deli alimami bɛɛ de ka bɛn nin kan kerecɛnya ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka ni diinɛmɔgɔ bɛɛ bɛnna nin kan jamana in bɛ yɛlɛma o mais u selen bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw de fana la u kɛlen bɛ ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw de nɛgɛn wala aw tɔɲɔlen don wala ni anw sigira nin de kan ka k'aw ye ne ko u ma fanga dɔw kɛ yan ka tɛmɛ u ye mun kɛ papa wa n'u sigira u tɛ foyi kɛ e k'i ta di ala ma i ka ala deli nka ni ka sɔrɔ waati cogoya kun b'a nɔgɔya diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ m'a fɔ minnu b'a fɔ ko alimamiw ka taa élection na alimami juma bɛ se ka kɛ député ye jamana in kɔnɔ alimami ɲɛnama si tɛ se ka kɛ député ye jamana in na yan an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ parce que dɔw fana ko silamɛw n'u yɛrɛ m'u ka candidat kɛ alimami ɲɛnama si tɛ se ka kɛ farafinna député ye fɔlɔ a ma se ayi fo ni fana kɛra alimami lankolon ye i bɛ taa kɛ dɔ député ya la aw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka maa ɲɛnamaw de ɲini maa ɲɛnamaw b'an jamana kɔnɔ an ye min fɔ dɔw de tɛgɛra politiki la u y'u da bɔ a la nka jamana in falen bɛ maa ɲɛnamabaw la don o don n'an bolo ser'u ma walahi an bɛ ala tanu an b'a fɔ ko an mɛnna an m'u ta nka olu fana ko k'u da t'a la ko malankolonfɛn don a sera olu de kan na u ka sigi jamana in kunna o tuma an bɛ ala de deli ala ka jamana in bɔ nin dɔn in na a k'a bɔ tɛgɛrɛ fɔ la jamana yɛrɛ laada bɛɛ tununa hali n'a fɔra minisiri mana kɛ laada minisiri ye fɛn fila de bɛ minisiri in bolo festival ani congrès u ye o ye u bɛ festival la festival tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ dɔn ni tɛgɛrɛ ani aw bɛ hakɛ to farila kolonbila on dirait laada ɲuman tɛ anw bolo culture wɛrɛ t'an na ni tɛgɛrɛ fɔ ni dɔn tɛ n'a fɔra ka sɔn k'aw ka culture olu ka fɔlikɛlaw de bɛ ɲini u ka dɔnkilidalaw bɛ ɲini mais a lɔnnikɛla dɔ tɛ ɲini ka na aw kun bɛ balolen cogo di yan n'aw ka tubabu ye aw ɲɛ la an ye tubabu ye an y'an ka fɛn bɛɛ bila nka yan'an k'u ye n'o k'an tun balolen tɛ de tubabuw bɛ na an bara ani sisan an ma san 200 sɔrɔ fɔlɔ an ka jamana ninnu sigira a ka ca san 1000 ye o tuma an tun ye mun ye an tun tɛ yen de wa wala minnu tun bɛ olu ma balo wala dɛsɛ de y'u sɔrɔ foyi m'u sɔrɔ anw de filila an taasira ma an filila an taabolo ma o tuma an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman di an ka segin ka taa o taabolo ɲuman ninnu na ka taa o taabolo kura ninnu na an y'a fɔ k'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu kan ka na n'a baara bɛ kɛ sini ani sini kɛnɛ n'u y'a tɔgɔ da ko maa minnu ka hakilina o ye taasira fɔlɔ-fɔlɔ min donna an ka jamana kɔnɔ taasira fɔlɔ min nana an ka jamana kɔnɔ silamɛya la ala kira yɛrɛ kun bɛ min na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a n'a ka sahaba ɲumanw kun bɛ min na o taasira in silamɛya donna an bara n'o de ye k'a ta o tile la fo ka n'a bila deuxième guerre mondiale bɛ kɛ waati min tubabuw sen donna an ka ko caman na u y'a ɲini k'an ka ko caman yɛlɛma u ka hakilina laban kɛra mun ye u ɲɛ b'a la an ka farafin jamana in nin bɛɛ ye silamɛ jamana ye laïcité bɛ fɔ la an t'a contre la mais ni ladiriya de ye tiɲɛ ye ko majorité de kan ka jamana mara aw yɛrɛ b'a dɔn élection filɛ kɛ la i bɛ joli sɔrɔ pour i ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye 50% n'i y'o sɔrɔ tɔw kan 51% i y'o sɔrɔ tɔw kan k'e ni jamana marali ka kan aw ni ala cɛ mali silamɛw ye joli ye a to ye joli ye o tuma majorité ye jɔn ye jɔn kan ka marali kɛ jɔn ka hakilina kan ka ɲininka o ye anw de ye mais fitina man d'an ye an b'o de lɔn an sɔnna an ni constitution ka taa ɲɔgɔn fɛ tubabuw nana o de ye u k'u b'o de ɲini k'o tiɲɛ u y'a sɔrɔ u tɛ se k'o tiɲɛ k'u to kɔfɛ kira kun ɲɔgɔn fɛ ale tɛ siran silamɛya jugu ɲɛ a bɛ siran minnu ko u b'a la de u nana ɲini deuxième guerre mondiale bannen 45 an ka karamɔgɔ duba ninnu caman fɛ minnu denw karanna dɔɔnin k'u k'u denw d'u ma u bɛ t'u kala arabu jamanaw kan olu taara san 4 kalan kɛ olu nana 49 mankan daminɛra diinɛ la musiriku bida haram a daminɛra o tuma de tubabu ka stratégie dilannen don k'a don an kɔrɔ donc dɔw nɛgɛnna a kɛra dɔw ɲɛna sisan de nin de ye tiɲɛ ye an ka maakɔrɔbaw tun ma karan dɔw ta kɛra dɔwɛrɛ yɛrɛ tɛ dɛ ne ka balo bɛ nin de la fɛn fɛn bɛ fanga di nin ma n bɛ sa o nɔfɛ an tor'o la fo ala nana fitina bonya
ka taa kɛrɛnkɛrɛn an ka jamana na 2012 jamana kɔrɔnfɛla bɔsira yan'a ka bɔsi an b'a dɔn a politiki bɛ senna ka biri Moribo tile Murutili bɛ senna ka Musa tile kɛ ka Alpha tile kɛ ka na ATT tile kɛ ka yɔrɔ dɔw bɔsi ka bɛn coup d'état ma an bɛ bɔ mun kalama yɔrɔ bɔsila ninnu olu ka maa dɔw ko olu nana ni silamɛya de k'u bɛna maliyɛnw tuubi k'u don diinɛ la 2012 kɔrɔ m'a dɔn a bɛna kɛ diinɛ juma Alakira ta in kɛn tɛ donc a sera a waati u y'o fɔ tuma min maa kolɔnbali dɔw y'a sɔrɔ k'a fɔ k'u b'u dɛmɛ o hakilina in kan o kɛlen ɲɛmɔgɔ dɔw y'a ye n'an ma fara ɲɔgɔn kan an bɛ tile min na waati bɛɛ n'a cogoya don a baara cogo ye an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a yira an ka jamana bɛ silamɛya min dɔn o ye Alakira balola waati min na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam silamɛya min ni basigi b'a la silamɛya min ni yafa b'a la silamɛya min ni bɛɛ bɛ kun Alakira ma filɛ a ka kabako ye fɛn jumɛn ye aw k'a dɔn ko violence tɛ silamɛya la kira yɛrɛ y'a fɔ k'a jɛya mɔgɔ min bɛ hali violence kɛ kuma la kira y'i bɔ silamɛya la al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi kira ko silamɛ ye maa jumɛn ye maa min n'a bolo tɔɔrɔ ma se silamɛtɔw ma k'o de ye silamɛ ye Allahu akbar Allahu akbar بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم an bɔlen kɔfɛ jumaseli la an seginna ka na alimami sɔrɔ a ka du kɔnɔna la dama bolo an bɛ fɛ ka o tengu alimami na imam an bɛ fɛ k'a dɔn yɛrɛ alimu Said Baro yɛrɛ ye jɔn ye i bɔra jɔn na subhanahu wa ta'ala ka seli bana ka so numun kan ka ala ka diya ɲini ka kɛ waliju ɲuman bɛɛ kan Sheikh Usman ni ko seli komi mɔgɔ kɛni bɛ i masa fila fɔ min ka so o ye ne ye Sheikh Abubakar Umar Baro ne ye o den ye ni a ko mɔgɔ ba ye min dɔnnen don ko jamana kɔnɔ n'a kɔ kan ani Kayya yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ani Madina Muhammad Usman Kan donc ne fa ni ba bɛɛ danbe u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Elman Abdul Qadir Kan n'o de ye Dawla Futa alimami fɔlɔ min ye ka diinɛ yɛrɛ dilan kura ye Elman Abdul Qadir Kan min dɔnnen bɛ tarikhu la donc ne masa fila bɛɛ danbe bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn ale la inchallah o faamulen kɔfɛ alimamiya tɛ taa kalan kɔ alimamiya tɛ taa dɔnniya kɔ alimami i ye kalan kɛ yɔrɔ jumɛn na ani i karamɔgɔ ye jɔn ye a fɔra mɔgɔ ma k'i masa ye karamɔgɔ ye siga tɛ min na i ka kalan fɔlɔ bɛ kɛ i ka du kɔnɔna na a bɛ k'i masaw bolo olu de ye an ka kalan fɔlɔw k'an kunna ala kɛ kuma an masa ninnu an y'a sɔrɔ olu kɛnɛ ala y'u larɔfin ye ka u den fɔlɔw d'u ma an kɔrɔkɛ ba Sheikh Umar Bakari Baro o y'an ka kalanw kalifa ale ma ale jɔra ni kalanw ye fo ka taa se waati ma an bɔra ka taa Futa Senegal jamana kan ka taa kalanw kɛ kɛrɛnkɛrɛn ma dugu min tɔgɔ Kanel an taara alikuranɛ kalan ye ani fiqhul maliki comme de an ka jamana kalan ye kɔrɔlen an y'olu kalan o dugu kɔnɔna na alikuranɛ min n'an tun b'o kalan Cɛri Sanba Kanel bolo o ye Warshi ani Kalun ni fila min ne ka sɔrɔ ye n'a fɔ a ka riwaya kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'o kalan k'o kiriw fana kalanw nɔfɛ ka sɔrɔ ka kalan tɔw kɛ an b'a fɔ ma kitabu kalanw an karamɔgɔ dɔ fɛ ni u b'a fɔ ma ko Sheikh Ahmad Tahara Lam ale kɔfɛ sa an sɔrɔla ka taa kalan dafaw kɛ Saint-Louis karamɔgɔ min ni u b'a fɔ ko Cɛro Ndiaye Duke donc kuma la surunya la mɔgɔ karamɔgɔw kɛni ka ca i bɛ se ka minnu fɔ ka a kɛrɛnkɛrɛn o ye ninnu ɲɛ kalan kɛra minnu bolo n'o ye sɛbɛnni minɛli kalan ye wa an ma kalandenya lamɔ a n'a kiiri n'a fɛnw tɔw
ala y'o kɛ an yɛrɛ fancinin dɔ bɔla Cheikh Muhamadul Mansour Ahmad Baro, donc an ye fɛn tɔw kɛ olu bolo kana se u yɛrɛ k'a sɔrɔ k'a ɲini kana an kana sigi faso la inshallah taala. Hali bi alimami an b'a dɔn an ka jamana in alimamiya ko ka gɛlɛn a sɔrɔ cogoyaw tɛ ten kosɛbɛ, yala alimamiya in kɔfɛ baara wɛrɛw b'i bolo minnu bɛ sɔrɔ las'i ma min tɛ alimamiya baara in ye wa? Alhamdulillah, baara wɛrɛ bɛ yen mais fɛn min ye sɔrɔ sira ye an masaw an wolow y'an lamɔ min na k'a fɔ an ka baara kɛ diinɛ ye ka baara kɛ ala ko ye, donc sɔrɔ sira tɛ anw bolo o la, ni ala ye min kan garisɛgɛ ye an bɛ balo o de la. Mais alhamdulillah an tɛ delili kɛla fana ye pour mɔgɔw k'a faamu, an tɛ balola delili la. Allah subhanahu wa ta'ala in tansurullah yansurkum, n'a bɛ baara kɛ ala ka diinɛ na lakarani ni lasaliw kɔfɛ an'an y'an masaw sɔrɔ min na o de ye sinjitigiw ni baarako dilanw ye, balima minnu cɛlaw tiɲɛlen don o n'a ɲɔgɔnnaw, ɛlɛntan an n'a ɲini ka na olu ka o nɔ in de bɔ, an y'a ɲini ka na olu danda o kelen de la. Bon fɔ ala nana kɛ o kow taara kɛ ni ka kalifa anw yɛrɛ ma ni masaw ni kɔrɔw ka yamaruya ye, donc an b'o kelen de kɔnɔna na, diinɛ baarali ani lakarani baara wɛrɛ t'an bolo o kɔfɛ inshallah. Imam, ninnu bɛɛ kɔfɛ kumakan laban jumɛn b'i bolo ani ka dugawu kɛ jamana in ani an dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen? Alhamdulillah, kumakan laban min bɛ ne yɛrɛ kɛ n bolo o ye ka silamɛw bɛɛ lajɛlen wele ka taa ka kalan yɛrɛ kɛ. O ye kalan, an ka mɔgɔkɔrɔba minnu tun tɛmɛna u ye danni kɛ ni kalan de. O kalan ye juma ye, o kun ye kalan kɛ ka ɲini kun ni ala cɛla dilan, an ka bi tile sanga wuli ka sɔrɔ an ka kalan tɛ kɛla o ye, ka sɔrɔ mɔgɔ bɛ kalan daminɛ dɔrɔn a bɛ pereselen karamɔgɔya ma ka sin ka kalan jɔ ka t'i yɛrɛ kɛ karamɔgɔya kan. Bon ala ka yafa ma, o de fɛ bɛ an ka diinɛ na, ni ne yɛrɛ bɛ fɛn dusu kasi bi kosɛbɛ jamana in kɔnɔ, an b'o de dusu kasi ka jamana in denw wele, diinɛ mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛn ma minnu bɛ fɛ ka kɛ wajulikɛlaw ye u k'u sɛbɛ don kalan ma, u ka kalan kɛ fɔlɔ, ni kalan ɲana kuma min fɛn fɛn mana ko kɔfɛ o bɛ ɲa. Sabu dɔnnikɛla dɔw ko ten, u ko fɛn fɛn n'a sigira kalan kan a ko fɛn ta yɔrɔ ka ɲi, a ko mɛ fɛn fɛn sigira kunfinya kan ko ta yɔrɔ ɲuman t'a la. Sabula maa min bɛ tagala wula kɔnɔ e t'i ka foro yɔrɔ dɔn, i tɛ dugu kɔnɔna yɔrɔ dɔn, fɛn fila ni kɔngɔ m'i faga i bɛ t'i yɛrɛ de wula kɔnɔ fɛn dɔ ma k'i faga. Donc o la se ka to la diinɛ ɲɛmɔgɔya, alimamiya kanu wala wajuli diinɛ ɲɛmɔgɔya kanu a mana don i la cogo cogo i gɛlɛya ka kalan kɛ walasa a bɛ se ka ɲa i bolo cogo min. O kɛni ye kuma ye ne bɛ min kasi kosɛbɛ, ka tila ka min kɛni ɲini ka dugawu kɛ jamana in bɛ min na, farafarali de ye jamana in ta kɔfɛ, ala ka bɛn nati jamana kɔnɔ. Parce que n'i ye jamana in filɛ bi commerçant farala, commerçant ka groupe ka ca, sɔrɔsiw ka groupe ka ca, politique groupe ka ca, hali diinɛ yɛrɛ groupe bɛ caya la. An bɛɛ dun ye kelen de ye, n'an farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn kira ye min fɔ sallallahu alaihi wasallam, yadullahi ma'al jamaa, ala ka barika bɛ jama in de nɔfɛ. Donc n'an farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn siga t'a la an bɛ jamana bɔ degun na. Donc ka jamanaden bɛɛ wele ka taa bɛn ni kelenya ma, ala ka o sabati an bɛɛ ye, ala ka o hɛrɛ jida an n'u bɛɛ lajɛlen. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. An tun ye ɲininkali min sɔrɔ ka ɲɛsin alimami na n'a ye jaabi sɔrɔ ka fɔ an ye o la, o de tun ye nin an bɛ aw fɔ hali bi ka waleɲuman dɔn, ala ka juma wɛrɛ yira an na, juma khutba in kelen kɔfɛ dugawu minnu kɛra an bɛ Alahu taala ala k'u bɛɛ lajɛlen jaabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا